mais fuka fam fene donc do be ka nyini ko Ayatoullah ko ibi Kilissi minu vo ni yere de moria wa uwe jumende do wala ngo sisa idasira mama bro ba ko yuma na idasira jala de masina ngo nebi Kilissi mi vo nunu ye makonye temesira telimon yi makonye temesira telimon ngo me yimo go be moria mina ne Ayatoullah yere ka moria ki e masi ne ka moria ki e karsa ere masi komuna ngo ai imasi moria be Faïda di bi Faïda di kora moria fin c'était mo amnu ibi dalu do do ma bu bo denga do kono ku jo nu jora ko mamana wusoro kana moria na fe sikatala wallahi wudo ma fam wallahi Faïda menu midi wallahi ndi mo wara tado nene ala de bafo ne be ga hakika de dawma sikatala wallahi mais akara ki kono ko ni moria fin ye kelenye sikatala parce que moria fin dalu do bi nene gombo fo de zoka sa ibina fa ko ne ye wele wallahi ko yere ba do ko convite se kaninge o kama net na ndabla wala mais ne be ka minu ndema ça fait ibe gele ni dollar bi shingi bo la ka teme facilement wallahi wal may be toron do kono abi bo la ka teme wal ma immo go be nugo yan dollar bi shingo nugo yan makate sikatala abiti ngai hakili be mina na Ayatoullah ga do sogona iye imase o yefolo non imase ko o mana warte mbolo do non warte o kanu be fendo o ke wallahi sikatala kanu o bi fendo o ke ka soro warte ne dalu min soro alam na shiraha ne ma million dati ma milliard dati wallahi mais ne balo ba labi sikatala aya ne ma de ala jati kama ko nyi kanu ya fa moi mais ma foko akem go e fude ay yoro mi voyo nyo foko ba karsa nye dalu tan ko no di ma sigoro ngele mbi fe ga duru di jemama wane duru di jemama okela ne duru di jemama ka jema ke fimae ka fima ke jemae alam nashraha ne gon bado ala ta yaka ko ala bi jon la jarabi mais bo kanabla e kungulu la fi kuni ne Ayatoullah jera abillahi tallahi billahi ko nega ifu nega numuke nega na minana kini ne jera dugukolo ka kana bla hali kana daka mirna kitike na flotigi mais adama de qur'ana ko latar kabuna toba kan an tobagin wala ibolla hala do la kata hala ni ala e domi nugo ma ala barkada mais ni ko kiga do be faranyo nga dongele iti shisoro de ni bi chama zoro nga fe beket likili iti shisoro kana siga fiu nyote ka alam na sharaha to ambulo ya kana daka miren nafulo ba zigile soro so ngona ya wallahi Ayatoullah yenzigile to no zoy ngona ya abillahi ba do nebe ka bara minge ndabla internet ga abla dobina ne qur'ana che kam ne ya damine ne madale ka ta jamana na madale ka ta ma ka dugula mbiya de mbake ya kam ni ya nini chenga la yini tene ka ta abija ne kum feka ne nkuinge ka ba billahi ne kana bouger ka bonne so inda fe mais wajibi e wa zan ne tara la kana li toke sa tama jaram o he jelu kan ma yabla jelu nan no fe ne ga molu ko la ko tama jaram wa tama bla ne mo bli sanga ndunga so na mata tama na de wa me bara mina ay mais latike tama yere de kan mo ma bi mo hakili dayele suno karamoke mita ya ve daluka kibolo yeve mo de bina wallahi tiedo ngani yere yalala ko don do binila ni yalala lafiya do binila ni yalala relation do binila mi kutila yala be osim ko ma suno mori ka fo ay na nebina na folo fi ma baraye mena jema baraye ni na folo ni baki nda ika senge bana baki ye chenza mais ale de te baki do wallahi suma wallahi ne flaga fo rezoka o ba ko ne butigal man mo ko fo etila ne ti don ti dumini ki fe ndi jimi fe mebi ka mi vo tiete wallahi tiete nani ndai bi ken na fulu tige nen non billahi do di chema akake yeno kasoro ete akake na fulu tige sikatala chado ne wole bi ako Ayatoullah ako ne be faraje jamana nina ako billahi ne tale faraje jamana ina ni sanje sanani ababo ako o sanani kono ne bi million sorode kalo kalo sarata misale la sefa million fladu
ako mais tellement que u bɛ ka ne genge ka ne dabali san 4 ne ma se ka na n faso lajɛ san 4 ne ma se ka wari fara ɲɔgɔn kan fo don min na ne y'i ka Souroukou dugutigi sɔrɔ a billahi a ko ne ma taa alhamdulillah mais est ce que ne de ye mɔriya k'a ya est ce que ne de ko a kana ma ne dalu bila a ta k'a kɛ a ko san 4 n bɛ to n ka fɛ ko n tɛ kalo sara sɔrɔ tɛ dɛ mais ne ye million sɔrɔ yanni kalo ka sa n bɛ juru de ta a bi ban a ko nka ne kɛlen k'i ka Souroukou dugutigi sɔrɔ wallahi san 4 kɔnɔ ne y'a dɔn ko ja ko dalu ko ye ko tiɲɛ don siga t'a la o de la ne y'a f'i ye i nana ne yɔrɔ la o i mana ne yɔrɔ la o Ayatoullah salamu alaikum Ayatoullah wallahi i ka Kilissi ninnu kɔni a bɛ ka ne ka téléphone fa tu ne m'a k'i k'a bila i ka téléphone kɔnɔ dɛ ne y'a kɛ k'i k'a kɛ de taa i kɛ téléphone fa k'i ka mémoire fa ne m'o f'i ye a lamɛn i k'a kɛ Ayatoullah i ka laminɛ sariya in kɔni an bɛna kɛ o sɛbɛnniba ko yɛrɛ de fɛ maa bɛɛ tɛ se ka kɛ maa lankolon ye taa se maa ɲɛnama dɔ ma i k'a laminɛ sariya in kɛ ne m'a fɔ a bila i ka téléphone kɔnɔ ne ko i k'a kɛ de i y'a faamu wa o tuma na ninnu n'a ɲɔgɔnna dalu bila kun tɛ ko a bɛna lamɛn nin fayida bɛ ne kun o ye nkalon de ye a bɛ n kunna tɛ o a bɛ n na dama tɛ a kɛ n'i y'a kɛ i b'a ye ala k'an bɛ sɔn